anko kafiriya bonda doni ke baw yemin fo التكفير بالعموم وتكفير المعين فرغ به نموغا قاعدة دودة فنا نمي نين فو يكافرية نمي نين كي يكافرية ببسه كوفو نموغا مو يكافرية بارك يكافرية كوالك يبسه كوفو مكارسة difference boyere wala nawaqidu islam jahira ni mo mi nyoke e be se ka kafiriya gorobali fo nin kuma fo baga e kafiri de mo ye sujudu bi kabure e kafiri de mo ye kantigale ka kabure e kafiri de na sabatira uya sabata kafiri do akan ka fa men ni e ko karsa e kafiriya e be se ka fa na sabatira mahkama sariya la ko kafiru rabe akan ka faga na matubi bon et akan muso nim silamaw di donc e ba fo mumi mais na anana kere kere de mana ni mo ye e wa sujuri bi boli e nyana iba fo karasa ye kafira ke ni ye kafira de ye kafira ke parce que ye ko bangalende yo et ni mo ye ala kafira ke ye kafiri kuma fo donc nous nous be hein bon ne nyam akalla hala do kama atese ka sigi yoro bela atese ka jo yoro bela fo yoro kure kure lendo ale ka to ka jo yoro de la nunu na nyogona chokoroba mindo fana konna yo nyogona fawjan konna yo nyogonya ayu ka kitabu lo ye kiri tige mogodoka konnin karasa masina aka kitabu dilalew aka few aya yere korosa ma bidia mogodo nyaaye fawjan yo fo mogodo ye nebo tige la mogo ka bidia fo karamogo farda be salli farda tigi abe daga ka salli nafila tigi kofe abe daga nafila tigi fana ka salli farda tigi kofe kire sallallahu alaihi wasallam kide nya salli ni seba wuye jama to de maju ka fardai maju bena kateme aka mogo ni nyogonche abeteme aka e wadu mogo che ka ko almamiye abe sage safo ka salli maju me aka demba ya be farda de la bo ko chokorba minna de muso be si chokelen si so kelen kono u ka jumra mi de nyok de yahudia e nasara usoro u ko alaw ye fulay alaw ye sabay ko pasga ala ba fo inna ala ba fo nahanu mais anya fo chogo sabiya fu ku sage kata muhakkama de ma ma ina kama fumbange bagado ube ina ewa anasara joye ube ika sarama nimma ko be minna kinka commissionun kenaye nko bonna folo lawa na ta kalama do ube eni ala cede ebe munke a wajibilembe e kay ka bo sallila ikam mo wore bila inola ni koni kalliji tinyana ni ala cede dade ikam mo do bila akiram pala kafiru bisi nyogonya naye ambalala ani aye ewa ikanu kanu duskun al muwalatu shaykh salim fawzan aka kitabu minna ya jakono akum muwalatu mo ko mo min do na sallila nama yalin ka salliji cinyana ama cinya dela
bun qaymu ka kitabu min be tuhfatul mandud bi hakamul mawlud ako fihi sa ako denkundi saka fagali ako yurwari bala iya faga dogo kunyew iya faga bala asunna koni de ya nyumanye ha bo ko nyege ne abi kaso kona wajibale na ma don ka ko kuma yanina Allahu alam inana ni nyina de ube darra do be safo ko fe ma se ka ke wala be se ka sara mais ni ote aw rawatibu ni safo salliro me ba sallo yoro de la ate da asalli kele min salli ba fo de ma wotiri safu koro de niye e wan nafila min ke fula fulay ba fo safu niye e wa kelen faraka kera wotiri bo hari safu se ka ke wotiri awunde bu bo nyogo na ko safu ni wotiri le bora kara kan fula salli umra baraji bedima konni e bora sisa misiri dala ini mogo be kumana kasake kado misiri la ko obe chogodi doni ko basi to na nyogo nala ebe misiri kono de dore nana chi do la droit yi wole